An bɛ kunnafoniw daminɛ ni minisiri ka kunnafoni ye minisiri min ɲɛsinnen don an ka marabolo koɲɛw ma n'o ye ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation ye. Ale ɲɛmaaya ye premier ministre ye n'o ye Ablaye Mayiga ye. O kuma a ka minisiriso tɔgɔ la kunnafonidi kɛra a ka secrétaire général fɛ ni o ye Adama Sisuma ye. Kunnafoni a bɛ ɲɛsin an ka marabolo ɲɛmaaw ma ka kɛɲɛ ni faso ka baarakɛla minnu bɛ yen, marabolo baarakɛla minnu bɛ yen n'o ye fonctionnaire des collectivités territoriales ye, olu ka sarako ye nafoloko ka kɛɲɛ ni jamana bɛ wulikajɔ min na ni o bɛ tali kɛ ka jamana foroba cakɛbaaw lakodɔn k'u hakɛw dɔn ani marabolo baarakɛlaw. O kuma a bɛ don o de hukumu kɔnɔna la. A y'a jira k'a fɔ a bɛ a kan bɔ ni ka ɲɛsin an ka marabolo ɲɛmaaw ma ka kɛɲɛ ni maaw ye maa minnu ni u m'u ka saraw sɔrɔ fɔlɔ nka ni u ka lakodɔnni sɛbɛn b'u bolo n'o ye récépissé ye k'a jira k'a fɔ lakodɔnni baarakɛlaw tɛmɛna u fɛ nka fili yɛrɛ de nana kɛ ko la k'a jira k'a fɔ ko u ma lakodɔn, fili ti ban baara la. O kuma o maa ninnu ko ka olu ka nafolo di u ma, u ka sara wariw ko k'a di u ma. O kuma kunnafoni a bɛ tali kɛ o de la. A bolonɔ bila n bɛ ministère de l'administration territoriale et de la décentralisation a secrétaire général fɛ Adama Sisuma. O kɔfɛ k'aw ladɔnniya ka dɔn k'a fɔ ko halisa min ye Segu ye an bɛ taa yen. Segu marabolo ɲɛmaa n'o ye Segu n k'a fɔ Segu mairie yɛrɛmarakafo ɲɛmaa n'o ye mairie maire urbaine de Segu a ka kunnafoni b'an bolo yan. Kunnafoni min ni a bɛ tali kɛ tajiko la Segu mara kɔnɔna la. O hukumu kɔnɔna la Segu mairie, Segu dugukɔnɔna maireba a y'a jira k'a fɔ baara dɔw boloda bɛ a fɛ ka kɛɲɛ ni u ye sigi min kɛ réunion u y'o min kɛ ka jateminɛ kɛ u ka marabolo yɛrɛ koɲɛw la. O kuma o sigi kɔfɛ ko kɔrɔfɔ dɔw b'a fɛ ka ɲɛfɔ minnu n'olu kɛra décision ye. Ko a ɲini bɛ taji feere yɔrɔ maaw bɛɛ lajɛlen fɛ wala taji feere yɔrɔ minnu kalifan bɛ maa minnu na n'o y'a gérants ye k'a fɔ u bɛna wulikajɔ dɔ daminɛ ka sɛgɛsɛgɛli dɔ daminɛ ka taa station na k'a lajɛ lahala min u b'o la ni taji bɛ min kun wala ni taji tɛ min kun. O kuma k'a ɲini m'u fɛ baara in a bɛ kɛ mairie maaw fɛ ani lakanabaaw bɛ tugu u kɔ u k'u jija u ka kɛ u ka taji feere yɔrɔw la walasa sɛgɛsɛgɛlikɛbaaw kana taa f'u kɔ. Ko n'u taara k'a sɔrɔ maa min ka taji feere yɔrɔ datugulen don tugu yɛrɛ kama, o kuma ko i bɛ kɛ sariya sɔsɔba ye, sariya ye min fɔ o bɛ boli i kan. Segu mairie a ko a bɛ faamuyako ɲuman ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ. A ye kunnafoni in bila juma tɛmɛnen yɛrɛ n'o bɛnna octobre kalo tile 3 ma san 2025. Mairie yɛrɛ ni o bɛ tali kɛ Nuhu Jarala ale bolonɔ bɛ sɛbɛn in na. Ayiwa an bɛ taa ɲɛfɛ halisa ka ladɔnniya ka dɔn k'a fɔ Mali jamana ɲɛmaaw u bɛ baara min na ni o ye ka minisirisow fara ɲɔgɔn kan ka bolo di ɲɔgɔn ma kɛ walasa Ala jarabi minnu bɛ jamanadenw sɔrɔ sanji ko fiɲɛjugu ani a mana kɛ Ala jarabi wɛrɛ minnu ye o baaraw disi ka da u la fanga ka se olu la dɔ ka bɔ o tɔɲɔ la ka ɲɛsin jamanadenw ma. O hukumu kɔnɔna la cakɛda min bila bɛ sen kan n'a bɛ f'o ma ko comité interministériel de gestion des crises et catastrophes olu ye u ka sigi kɛ. U ka sigi min ni a kɛra u fɛ a kɔnɔ kɔrɔfɔkan dɔw bɛ yen a bakurubaw a ka dɔn an bɛna a kɔnɔ kuma da aw kolo kan. Sigi in kɛra alamisadon octobre kalo tile 2 san 2025 a kɛra u yɛrɛ jabala la n'o ye centre de coordination et de gestion des crises. O kuma i ka dɔn sigi min ni a kɛra a tun ye ka kunnafonidiw kɛ ɲɔgɔn ma
ani ka kunnafoni dike jamana denw mo ka kɛɲɛ samiya yɛrɛ lahala la tiɲɛni minnu kɛra samiya kɔnɔna la ani baara minnu ni olu bɛ senna ka olu kɛ baara sabatilenw ye ka olu kungɛɲɛ ka ɲɛ baara minnu kɛ ka boloda ka hakili minnu kɛ olu fana na sigi in kun tun ye nin belebeleba saba de ye o de hukumu kɔnɔna la o y'a jira k'a fɔ ɲinansan kɔnɔna la awa sanji kɔni min nana ni o kɛra sanji tiɲɛnenw ye k'a daminɛ septembre kalo tile 24 fo ka se octobre kalo tile fɔlɔ la ko cani kɛ ji o ma na tiɲɛni ma kɛ ji fɛ o waati kɔnɔna la nka kabi samiya yɛrɛ donna jateminɛw y'a jira k'a fɔ jidon min kɛra o bɛ taa se ji ka tiɲɛni 44 ma ji ye tiɲɛni kɛ siɲɛ 44 min ye sanbɛrɛ ye o den 10 ɲɔgɔn na i ka dɔn o kɔni o ye tiɲɛni kɛ o jateminɛ na samiya don yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la awa fiɲɛ jugu minnu bɛ yen n'u bɛ yiriw fara fara o fiɲɛ juguba 4 o de jateminɛ na o kuma ko awa min ye o baara ninnu ye ni jateminɛ minnu n'u kɛra o fɛ tan nɔ olu kɛra sababu ye ka maa min buna ni la o bɛ taa se maa 20 ani maa 4 ɲɔgɔn ma maa 30 ani maa 5 ɲɔgɔn a kɛra sababu ye ka jɔkini lase olu ma a kɛra sababu ye ka so minnu bi o bɛ taa se so 1200 ani 30 ani 7 ma n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan sa i b'a ye k'a fɔ awa a tiɲɛni yɛrɛ ye dankari awa du minnu na o bɛ se du 100 guwa minnu na o bɛ taa se guwa 2000 ani awa guwa 2000 ani 680 o guwa 2 ni 680 kɔnɔ maa minnu bɛ yen ni olu ye tɔɔrɔ sɔrɔ o kɔnɔna la o bɛ taa se maa 20 ani maa 574 ani 4 o bɛ taa se o ma o kuma ko Mali gouvernement bɛ a ka awa don kɛ ka ɲɛsin maa minnu ni olu ni tora samiya ka kɔlɔlɔ ninnu na baaraw bɛ senna gouvernement bolo halisa walasa maa minnu ni tɔɔrɔ y'olu sɔrɔ n'olu jogina wala u bolofɛnw tiɲɛna dɛmɛ bɛ se ka don olu ma cogo min na jamana yɛrɛ ɲɛmaaw fɛ o baaraw bɛ senna nka u ye kunnafoni di kɛ ko walasa awa alala jarabi ninnu ni olu bɛ tali kɛ sanji ni ji ka tiɲɛni ninnu na walasa a kɔlɔlɔ bɛ se ka nɔgɔya an yɛrɛ ma cogo min na anw yɛrɛ kan ka min kɛ ladilikan na n'o bɛ anw yɛrɛ kisi u da sera o fana ma olu la u y'a jira k'a fɔ baara minnu bɛ yen ni olu yɛrɛ bɛ o kɔni o to senna halisa o bɛ tali kɛ jitɛmɛsiraw labɔli kan an ka folow kɔbolow k'olu labɔ ani awa maa minnu t'an bɛ balanbala kɛ da olu ɲɛsow ni a tɔw sira fɛ k'olu bɛɛ lajɛlen ci ka bɔ yen ni ka ji tɛmɛsira ɲuman k'o bila ko baara bɛ senna jamana ɲɛmaaw fɛ wa o baara in bɛ to senna u bɛ yɔrɔ min na nin waati in na o ye kalabankura ye kalabankura n'a a kɛrɛfɛ yɔrɔ u b'o yɔrɔ ninnu na nka a tɛ dɔw ma u bɛ munumunu u bɛ se fan bɛɛ Bamakɔ fan bɛɛ ni Ala sɔnna a ma a fɔra o kan u ka brigadier citoyen olu fana bɛ u sen kan ani volontaires walasa ka se ka awa baaraw u dɛmɛ baaraw la mois citoyen okumu kɔnɔna la awa ka fara o kan ka kunnafonidiw kɛ kunnafonidi minnu ni a bɛ kɛ arajow la i n'a fɔ arajobaw le b'a kɛ cogo min kɔni u m'o fɔ nka ne yɛrɛ b'o fɔ k'o faamu awa ka kunnafonidiw kɛ ka bilasiraliw kɛ mɔgɔw bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na arajow la telew la ani sɛbɛnfuraw kɔnɔna la fo ka se faso yɛrɛ ka kunnafonidi bɔlɔlɔsira min bɛ yen ni o ye application ye n'an bɛ o wele ko SOS sécurité n'i taara Play Store kan i bɛ se k'o télécharger k'o k'i ka téléphone kɔnɔ n'o b'i ka téléphone kɔnɔ i bɛ faso ka bilasirali caman sɔrɔ m'a dɔn a tɛ maa caman ka téléphone kɔnɔ a ye taa télécharger application digitale SOS sécurité kɔni a nafa ka bon o kuma ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka aw kunnafoni ka fara arajow ni telew kan ni sɛbɛnfuraw journaliste sɛbɛnfuraw o kuma ko min ye san 2025 in samiya in sa ko a bɛ senna
wa a bɛ to senna fɔ waati nataw la jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko jateminɛ minnu ni an ka kan k'o kɛ samiyɛko in na sa o de ye k'a fɔ awa sanjiw olu nana sanji minnu ni kuma dɔw la a dɔw fanga ka bon mais kuma dɔw la a dɔw bɛrɛbɛn bɛ olu baaraw kɛra Mali fan bɛɛ Mali fan bɛɛ ji sɔrɔ o hukumu kɔnɔna la ɲina san in kɔnɔna la ayiwa ko ayiwa fo k'a bɔ o baara in bɛ to senna fɛnɛ Mali fan bɛɛ lajɛlen na fo k'a bɔ awa jamana kɛɲɛkafɛla ni o ye Tɔnbukutu ninnu kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tawudeni Kidal n'a bɔra o yɔrɔ la ko samiya ji sɔrɔla kosɛbɛ yɔrɔ tɔw la nka o n'a ta o ta ko san fanga fana dɔgɔyara yɔrɔ dɔw la dɔɔni waati dɔw la jamana fan dɔw fɛ o kuma ko samiya kundala nataw waati nataw kunnafoniw kɔnɔna la sa an ka sigi n'a ye k'a fɔ hali bi sanji bɛ kɔfɛ sanji caman bɛ kɔfɛ min ka na yɔrɔ dɔw la fan bɛɛ tɛ mais yɔrɔ dɔw kɔni sanji ko olu bɛ se k'u sigi ni sanji ye halisa ko maaw kan ka halisa u janto u yɛrɛ la min n'an y'a daminɛ n'o ye samiya kan ka to o sira kan halisa ko barisabula hali bi jidon ma ban san minnu n'u bɛ kɔfɛ ka na u bɛ se ka kɛ sababu ye ka tiɲɛni kɛ halisa tiɲɛnikɛ ji bɛ kɔfɛ ka na o kuma ko awa min ye an ka barajiw ye n'o y'an ka jisigiyɔrɔbaw ye ko olu fana bɛ lahala min na o de ye k'a fɔ ji yɛlɛn bɛ olu fana na nin waati ninnu na Mali jamana kɔnɔna la jiw yɛlɛn bɛ kosɛbɛ o kuma ko n'i y'a ta k'a lajɛ o jiw yɛlɛnni olu kɔlɔlɔntan tɛ barisabula o bɛ se ka kɛ sababu ye awa ka an ka babolo kɛrɛfɛlaw ni o ye bassin de Niger ni Senegal ni Bani olu kɛrɛfɛlaw jiw bɛ se ka walankata o yɔrɔ ninnu na i k'a dɔn min ye Manantali baraji ye ani Manantali baraji fo ka se Fajɔn fana baraji ma baraji dɔ wɛrɛ bɛ ani Selenge Manantali ni Selenge olu jiw fana bɛ bila o jiw fana bilali bɛ kɛ sababu ye olu fana kɛrɛfɛ yɔrɔ maa minnu bɛ yen n'olu sigiyɔrɔ bɛn bɛ kɛrɛfɛla ma a bɛ se ka kɛ sababu ye ka olu sɛgɛn dɔɔni o waati barisabula ni ji yɛlɛnna ka se degré dɔ ma olu fana bɛ jiw bila o bɛ se ka kɛ sababu ye ka kɔlɔlɔ lase olu ma janko maa minnu n'u sigiyɔrɔ bɛn bɛ fleuve du Niger ni Senegal o kɛrɛfɛlaw na mɔnikɛlaw ni a tɔw mun gun bɛ ba la kɔni o kuma a bɛ se ka kɛ sababu ye ka gɛlɛya dɔɔni lase olu fana ma o kuma ko min ye octobre kalo tile fɔlɔ ye san 2025 ko halisa ka dɔ k'a fɔ jiko an k'an farata la n'o y'an ka babolo ninnu ye a kɛrɛfɛla sigiw ani maa minnu ka baara bɛn bɛ babolo ma ko hali bi ko kɔlɔsili kan ka kɛ a ko kan parce que ji kɔrɔtalen don nin waati ninnu na wa ji wɛrɛw bɛ kɔfɛ donc an k'an farati halisa i n'a fɔ an ye ko in daminɛ cogo min kɔbololaw ni babolo kɛrɛfɛmaw ko ji fana hakɛ o fana yɛlɛnna kosɛbɛ Bamako fo ka se Kayi min ye santimètre 10 fo ka se santimètre 3 ɲɔgɔn ma ayiwa a bɛ o la o de hukumu kɔnɔna la dugudenw olu welelen don u ka u janto u yɛrɛ la kosɛbɛ walasa u bɛ se ka kisi kɔlɔlɔw ma cogo min na o hukumu kɔnɔna la ladilikanw bɛ yen min ni o kan ka di u ma walasa u bɛ se ka kisi jidon ma cogo min ani a kɔlɔlɔw olu dɔw ladilikan dɔw bɛ tali kɛ ji tɛmɛsiraw ka sira di olu ma jiw ka tɛmɛ min ye ji tɛmɛ yɔrɔw ye an kana an k'u la ni ka kɛ baasi ye ji tɛmɛni ma an k'an janto la an kana an jɔ ni san nana jiw la an kana an jɔ sirakun na parce que ji bɛ se ka tiɲɛni kɛ o la ni an k'an farati ni sanba nana an kana fɔ k'an bɛ san na don siraw la k'an jɔ siraw la siraw falen wala bɔlɔnkɔnɔnaw falen ji la k'a fɔ ko an bɛ don o la a kɛra an b'an sen la o a kɛra an bɛ mobili la o an ka fɛɛrɛ kɛ an k'o dabila an kana don ji la ni n'a kɔrɔtala ka se hakɛ dɔ ma hali n'a bɛ kare kɔnɔna la o kɔfɛ ko min ye an ka kɔbolow ye an ka ji mara yɔrɔw an k'an farati an kana garaw la kosɛbɛ parce que ji yɛlɛnnen don nin waati in na
o kuma an k'an farati o la kosɛbɛ nin tɛ o waati fana ye ko fana ko awa an ka pɔnw ka taa i jɔ pɔ kɛ i jɔyɔrɔ i sala don yɔrɔ ye wala dɔ wɛrɛw a kɛra i bɛ mobili la wa a kɛra i bɛ sen na wa pɔ ye tɛmɛsira de ye an kan'o kɛ jɔyɔrɔ fana ye an k'an farati o la ayiwa o kɔfɛ ko ayiwa sanji minɛna min bɛ tile dɔ bɛ yen o bɛ kɛ ka tile de minɛ o tɛ kɛ ka sanji minɛ nka kuma dɔw la maa dɔw bɛ a bɛɛ don ɲɔgɔn na min ka ɲi ka bila i kunna tile k'i sɔrɔ dɔw b'o bila i kunna ko sa k'i sɔrɔ o k'o fana ye o ye danger ye o bɛ se ka kɛ sababu fana ye ka san bɛrɛ ko o sabati o kuma san bɛrɛ tɛ fɛn ɲuman ye k'an k'an farati o fana na sanji minɛna bɛ yen nɛgɛ tɛ min na min tɛ mirimiri k'o de ka ɲi ka ta o kuma ko ni sanji ba bɛ na an ka taa sanw na don so kɔnɔnaw la an ka taa sanw na don yen an kana fɔ k'an bɛ sala don yiriw kɔrɔ yirikɔrɔ sanna don k'a danger ka bon kosɛbɛ san bɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a fɛ météo bɛ min fɔ anw ye waati ni waati an k'an tulo majɔ o la yɔrɔ sɔgɔma o sɔgɔma an bɛ météo kɛ yan o kuma an k'an tulo majɔ olu la o kunnafoni ninnu an k'olu ɲini k'o dɔn yan'an ka bɔ yan'an k'an ka tile baaraw daminɛ o fana ye ladilikan dɔ ye o kɔfɛ ni awa an ye sɔmina ko dɔw la i k'a dɔn maa minnu bɛ yen ni olu ye awa jamana ka baarakɛlaw ye i k'a dɔn n'an ye baganw ye kɔlɔlɔ dɔw la k'an ka olu fana wele i k'a dɔn olu fana ka dɛmɛ don baganw ma jango ni ji b'a la ka tɔɔrɔ ta ka ɲɛsin u ma o kɔfɛ ko min ye lakana kunnafoni minnu bɛ di aw ma kangarima dakan minnu bɛ kɛ anw ye lakanako yɛrɛ kan i k'a dɔn jila bolimafɛnw ko la ko ka olu fana kangarida ninnu k'olu jateminɛ ni ka baara kɛ ni olu ye bakuruba la kunnafoniw de bɛ tali kɛ nin na minnu ni a baara kɛra juma tɛmɛnen octobre kalo tile 3 san 2025 comité interministériel de gestion des crises et catastrophes m'aw fɛ Bamako yan nɔ nka a bɛ tali kɛ Mali fan bɛɛ la Bamako dɔrɔn tɛ kunnafoni ninnu bɛ tali kɛ Mali fan bɛɛ la Ala ka faamuko ɲuman di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma. Ayiwa vraiment halisa kunnafoni ko ta fan fɛ an bɛ taa kalan na an ye kunnafoni sɔrɔ ka bɔ kalanakaw fɛ yen nɔ ka bɛn juma tɛmɛnen ma n'o bɛnna octobre kalo tile 3 ma san 2025 a jira k'a fɔ fajiri waati n'o bɛ tali kɛ 5 heures du matin waatiw la so dɔ binna kalanakaw fɛ yen nɔ kalana Kelebugu i k'a dɔn so bin dɔ kɛra yen masiba don Ala lajarabi don so bin a kɔni tiɲɛni bonyana barisabula maakun tora a la min ye awa so in kɔni ye a kɛra sababu ye ka dɔw ni to wa a kɛra sababu fana ye ka bololafɛn camanw tiɲɛ kunnafoniw sɔrɔ minnu sɔrɔla an fɛ o y'a jira k'a fɔ maa 4 ɲɔgɔn ko an bɛ kunnafoni sɔrɔ waati minnu na jumadon o kɔni y'a yirana k'a fɔ maa 4 ɲɔgɔn ko olu de kun ntanyana a ko la yɔrɔnin na yen olu de ntanyana a ko la maa 3 ɲɔgɔn ko olu kun ka joginda ka bon nka olu ni duma to olu kɔni taara ka taa n'olu ye labitaniso ka taa kɛnɛya fɛɛrɛw tigɛ olu ye yen nɔ ayiwa an bɛ dugawu kɛ maa minnu ni olu ntanyana ko la Ala ka yafaw ma minnu bɔra n'Ala ka nɔgɔya kɛ u ye Ala k'an kisi a ɲɔgɔn wɛrɛ ma ayiwa burama halisa an bɛna tajiko la tajiko arajo bawle y'a ko daminɛ yan an bɛ se k'a fɔ kunnafonidiso min fɔlɔfɔlɔ la k'a fɔ ko an ma sɔn ko tajiko min b'a la ka kɛ ko janfa b'a ko kɔrɔ anw de don an y'a ko in natɔ ye wa an ko an ma sɔn tiɲɛ don terrorisiw bɛ gɛlɛya la ka ɲɛsin an ma nka an y'a yira ka b'a kuma k'a fɔ ŋaniya juguya b'a ko kɔrɔ an ti sɔn cogo si la ŋaniya juguya b'a ko kɔrɔ an bɛ Ala fo k'Ala ko ɲuman dɔn k'an ka jamana marabaaw fo anw ye o kulekan min kɛ yan tile 2 tile 3 n'a nana don o don an b'a kuma kɛ
an ka jamana ɲɛmaaw ye an ja don an yɛrɛ la u y'a yira k'a fɔ ko u bɛ jamanadenw kama tajiko in na jamana ɲɛmaaw ma sigi k'u bolo da u sen kan Bamako ani Mali fan si u wulila k'u jɔ min kan ka kɛ jamanadenw ye anw y'u bila baara min na k'an ka wasa u y'o sira ta tajiko in na a bɛɛ ma ban dɛ nka u y'u se kɛ wale ɲuman dogoba ye kafiri de ye faso kɔnɔ maa min ni a bi faso baara ɲuman kɛ fasodenw ye marabaa minnu bi baara sɛbɛlama kɛ n'i ma a dɔn u ye ala bɛ jigin la dɛ tajiko in dabɔ kun bɛ min kama o de kun ye ka jamana in tɔni k'a ko ba pewu a kun dabɔra o de kama ka gɛlɛya dɔ sɔrɔ gɛlɛya min kun bɛna kɛ sababu ye ka malidenw wuli k'u jɔ sen kan k'an ban ɲɔgɔn na k'an ban an ka marabaw la k'an n'an ka marabaw fɔ ɲɔgɔn kɔ k'an kunkari ɲɔgɔn na an tun bɛ o faden sagoya kɛlɛ la waati min na ko tajiko gɛlɛya kɛlɛ an tun bɛna don o nalomaya kɛlɛ kɔnɔ waati min na ko tajiko gɛlɛya kɛlɛ jugu tun bɛ sɔrɔ ka na bɔ an kɔfɛ k'an minɛ kelen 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 k'an jɔnya laɲini tun ye nin de ye nka ala bɛ fo dɛ an b'a fɔlɔ ala la nka ala kɔfɛ an b'an ka ɲɛmaaw fo u ma sigi k'u bolo da u sen kan u bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ ko in na u y'o kɛ ko in ma ban halisa gɛlɛyaw ma ban nka caman b'a la ka k'a la u ye sɛgɛsɛgɛliw daminɛ kabi an bɛ kunnafoni fɔlɔ di yan waati min na direction régionale du commerce de la consommation de la concurrence et de la consommation et de la concurrence maaw olu ka wuli ka jɔ an y'o kumakanw dɛmɛ yan k'a ta o la fo ka se bi ma olu ma sigi jamana baarakɛla wɛrɛw ma sigi jamana marabolo ɲɛmaaw ma sigi u bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ maa minnu bɛ ka dɔ fara taji wari kan nkalon kan haramu dun kan k'a kɛ haramu wari ye ka taa don u musow n'u denw na k'a kɛ haramu wari ye ka taa don u ka denbayaw la u faw n'u baw la ko fa ni ba ka dugawu k'i ye haramu wari kan hɔrɔnkolonya wari kan u ye sɛgɛsɛgɛli ta ka ɲɛsin o kow ma o maaw ma dɔw tɛgɛ kɛra maa dɔw la dɔw ka taji feere yɔrɔw datugura dɔw bilara kiri ka bolo kan dɔw kun bɛ olu ta ye u b'u ban k'a feere ka taji k'i ban k'a feere walasa ka dɔ fara taji ko gɛlɛya kan dɔw ta tun y'o ye ŋaniya juguya ni hasidiya ni yɛrɛma juguya Asimi ka déplacement foyi ti bali ko taji t'a kun Sadio Kamara ka déplacement foyi tɛna bali ko taji tɛ yen Malik Diaw ka déplacement foyi ti bali ko taji tɛ yen Moribo Kone bɛ taa sago la yɔrɔ bɛɛ a tɛna jɔ yɔrɔ si ko a ma se ka taa nin yɔrɔ la ko taji tɛ yen Wage b'a ka ministériya baara kɛ fan bɛɛ a kana bila maa si kana bila i kunna ko taji ko bɛ se k'o bali aw bɛ taji dogoli min kɛ a b'a kɛ jɔn na sisan aw ni anw yɛrɛ sinon jamana marabaa ninnu tɛ dɛ ala ta kɔfɛ olu kɔni bɛ bouger wu mais jamanadenw tɔɲɔbaw k'u ban ka tajiw feere k'u ka taji feere yɔrɔ datugu nkalon kan walasa ka tasuma kɛ tulu la ka tulu dɔɔni toni tasuma mɛnɛ na ka dɔ fara a fanga kan olu ka baara tun y'o ye an bɔra ka Segu gouverneur ka kuma fɔ aw ye sɛgɛsɛgɛliw kɛra a ko kan fan caman sɛgɛsɛgɛliw bɛ senna a ko an caman n'aw bɔra kalama ko maa min b'a la ka taji feere gasoil 725 francs sanfɛ a ye kunnafoni di kɛ n'aw bɔra kalama ko maa min b'a la ka taji an bɛ min kɛ an ka moto la k'o feere 775 sanfɛ a ye kunnafoni di an ka fara jamana in marabaaw kan an ka jamana in mara anw ye maraden minnu ye an kana an sigi k'an sen bɔ a la ko anw da sira tɛ ne t'a la ka Asimi dɛmɛ dɛ ne bɛ ka n yɛrɛ dɛmɛ de ne b'a la ka e fana dɛmɛ de wa an bɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ de kuma de ye nin ye a faamuko ɲuman ala k'o nɔgɔya awa Burama halisa an bɛ taa Segu an kun bɛ an bɛ segin ka taa Segu Segu marabolo ɲɛmaa n'o ye a gouverneur ye a ye kunnafoni di kɛ octobre kalo in tile 4 san 2024 k'a jira 25 k'a jira k'a fɔ ko couvre-feu
n'o ye awa waati dɔ mana se ka maaw k'u senna sumaya dɔɔni walasa lakanabaaw bɛ se ka fɛɛrɛ u ka baaraw mɔ cogo min na an b'a wele ko couvre-feu o min tun bɛ senna kabi juin kalo tile 4 san 2025 a daminɛna segukaw fɛ yen ko u y'a mɔlɔnɔbɔ ka se tile 30 wɛrɛ ma o kɔrɔ fɔ awa octobre kalo in i k'a dɔn k'a ban pewu fo ka se tile 4 kalo kura tile 4 ma i k'a dɔn o kɛn bɛ ka a mɔnɔbɔ ka se o ma o kuma k'a daminɛ octobre kalo tile 4 la fo ka se n ka sa novembre kalo tile 4 ma donc couvre-feu a bɛ to senna tun o ye kalo kelen wɛrɛ o ye tile 30 wɛrɛ ye awa a dabɔkun ye lakana baara ka se ka sabati lakanabaaw bolo a ka nɔgɔya anw ye a sabati bɛ kɛ anw de ye o kuma min ye gouverneur y'a jira k'a fɔ tiɲɛ don a waati a bɛ kɛ sababu ye maaw ka taa ni ka segin ka dɔɔni bɔ o la ani bolimafɛnw ka taa ni ka segin ka dɔɔni bɔ o la ko a bɛ kɛ sababu ye k'o kɛ ko nka o n'a ta o ta i k'a dɔn mobili minnu bɛ yen ni olu ye banabaatɔ mobiliw ye wala lakanabaaw ka mobiliw ye ni yamaruya sɛbɛn b'olu bolo olu bɛ to yen olu k'u ka taamaw kɛ u ka baaraw kɛ ko min ye commandant de la zone de défense numéro 3 ye segukaw fɛ yen commandant de la région de gendarmerie numéro 5 segukaw fɛ yen commandant de la 4e région garde segukaw fɛ yen directeur régionaux de la police ɲɛmaw segukaw fɛ yen protection civile ɲɛmaw segukaw fɛ yen ninnu bɛɛ lajɛlen welen bɛ u ka fara gouverneur kan u ka baara in bilali sen kan u ka baara sabati Segu mara kɔnɔna la kalo kelen in kɔnɔna la o kuma ko kunnafoni don ka lada segukaw bɛɛ lajɛlen tulo kan Segu n'a nɔkandugu bɛɛ lajɛlen an bɛ dugawu kɛ ala ka jamana in kolo suma ala ka jamana in bɛɛ ni kelenya sabati a denw ni ɲɔgɔn cɛ vraiment o bɛ anabɔ kunnafoni sen denw kɔnɔ ni ka taa n'an ye kunnafoni belebelebaw